wale ɲuman dɔn baw ye Mali kɔnɔ Mali kɔ kan bi ye araba ye février kalo tile 25 san 2026 aw bisimila Mali kunnafoni ka don kibaru kɛnɛ kan. Tarata février kalo tile 24 san 2026 an ka jamana kuntigi général d'armée Assimi Goïta ka œuvre sociale hukumu kɔnɔna na balomafɛn kiti caman olu kilani baaraw kɛra kɔ palais de la culture kɔnɔna na ka di an ka bolola baarakɛlaw ani an ka ladala baarakɛlaw minnu bɛ Mali la anw fɛ yan ni baara ninnu kɛra an ka jamana ɲɛmaa caman olu ɲɛna ni o dɔ bɛ tali kɛ Agib Dambele la ni ale yɛrɛ de ye œuvre sociale ɲɛnabɔbaga ye an ka jamana kɔnɔna na ni balomafɛn ninnu bɛ tali kɛ malo sukaro tulu te ale ni tamaro fo ka taa se u ɲɔgɔnna caman ma k'u di maa 1000 bɔɲɔgɔnko olu ma yaasa u bɛ se k'u yɛrɛ dɛmɛ n'a ye cogo min na sunkalo kɔnɔna na an ka jamana ɲɛmaaw b'a jira k'a fɔ ko ni baara ninnu kun ye yaasa bɛn ni kelenya bɛ se ka sabati cogo min na an ka jamana kɔnɔna na. Elhaj Dosolo Tarawele sugu ni bɛɛ b'a dɔn Suguni kura la ka kɛɲɛ ni tasuma kasara min ye Suguni kura sɔrɔ février kalo tile 15 su ka dugu jɛ février kalo tile 16 san 2026 ma o hukumu kɔnɔna na a bɛ lase jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni o bɛ tali kɛ Suguni kura baarakɛlaw jagokɛlaw fo ka taa se minnu bɛ Suguni kura masurunya la ko a yamaruyalen tɛ bilen ko tasuma kasara yɔrɔ minnu sɔrɔ ko maaw ka se o yɔrɔ kofɔlen ninnu na fo ka taa se yamaruya kura wɛrɛ olu ma kunnafoniya in b'a laɲini ko ni fɛɛrɛ ninnu kun tɛ dɔwɛrɛ ye o de ye ka jamana kɔnɔdenw ka lakana sabati. An ka finitigilakaw ka ɲɛmaa état-major général des armées olu ye kunnafoni tigɛ k'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye an ka lakana finitigilamaw ye k'u ka sanfɛ parcours ka ɲinini ni sɛgɛsɛgɛli kɛra sababu ye ka taa bɔ jatigɛ wale tigilamakulu dɔw kan Zantiye bugu ni marabolo kɔnɔna na buntɛni fɔlɔ an ka lakana finitigilakaw taara bɔ jatigɛ wale tigilama dɔw kan ka dankari kɛ u ka ɲɛnamaya la ni u kun kelen don k'u kun da Zantiye bugu dugu kɔnɔna na fɛn min ye buntɛni filanan ye ni o kɛra ni dugu kofɔlen yɛrɛ la an ka lakana finitigilamaw taara bɔ jatigɛ wale tigilamakulu filanan dɔw kan ni olu tun bɛ k'a laɲini k'a fɔ ko u bɛ taa fara u ka kulu sabanan maa dɔw kan Faneme ale dugu lamini na kunnafoniya olu y'a jira k'a fɔ ko an ka lakana finitigilamaw ye se sɔrɔ ni maa kofɔlen ninnu kan ani k'u bolofɛn caman olu minɛ o kɔfɛ an ka lakana finitigilakaw ka ɲinini ni sɛgɛsɛgɛli kɛra sababu ye ka taa bɔ mobili pick-up dɔ kan yiri dɔ ale kɔni kɔrɔ ni o kɛra sababu ye u taara bɔ armement caman ani marifa suguya caman fo ka taa se maramafɛnw ni jatigɛ wale tigilama ninnu b'a laɲini ka bɔmu de dilan ni olu ye an ka finitigilakaw ka ɲɛmaa b'a laɲini jamana kɔnɔden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen fɛ k'u hakili sigi ko fɛn min ye an ka lakana finitigilamaw ye ko hali bi u bɛ cɛsiri la yaasa lakana bɛ se ka sabati cogo min na an ka jamana kɔnɔna na. An ka finitigilakaw ka kiritigɛso Bamakɔ yan kunun février kalo tile 24 san 2026 kunnafoniyaw olu y'a jira k'a fɔ ko kiritigɛ dɔ kɛra ni o bɛ tali kɛ an ka finitigilaka dɔw yɛrɛ kan ni olu tun ka baara tɛ dɔwɛrɛ ye k'a laɲini ka an ka jamana marifaw feere fo ka taa se marifakisɛw olu fɛnɛ ma an bɛ wagati min na i ko sisan fɛn min ye kiritigɛlamaw ye olu kɔni kelen don ka ni maa kofɔlen ninnu ɲangi. Maliyɛnw a y'a fɔ ko tare k'a sababuya kɛ aw ye fɛn min laɲini tunga lafiya fɛ a ye o waleyaw ye tunga lafiya ale ka programme kura ni o ye logement sociaux ye i sigilen bɛ Mali kɔnɔ walima i sigilen bɛ jamana ale kɔ kan i sen bɛ se ka ye tunga lafiya ka ni logement sociaux ye ale la i dan ye dɔrɔn i ka kɛ sarata baara la tunga lafiya ka ni logement sociaux ye a bɛna kɛ Banankɔrɔni Kabala ale ni Jalakɔrɔbugu n'i b'a fɛ i sen ka ye a la numéro de téléphone ta i ka message bila WhatsApp kan i tɔgɔ ni jamu ka o bila n'i ka dossier tɛmɛna dɔrɔn tunga lafiya b'i ka so jɔ k'a ban pewu k'a clé d'i ma i bɛ tunga lafiya ka wari sara ye dɔɔni ni madame Sisoko Zenab Tezaka Sanogo tɛ jɔn de bɛ se ka nin kɛ aw ye tunga lafiya ale nana maliyɛndenw lafiyali ni tungarankew olu lafiyali kama soko la maliyɛn kelen so kelen ba Maliba ale kɔnɔna la. An bɛ taa fɛ divers kibaruyaw la ni wagati laban ninnu na an ɲɛ bɛ ja dɔw carili na bɔlɔlɔsiraw olu kan ja minnu na an ɲɛ b'a la muso fila olu kɔni b'a la k'u cɛ badumɛ walo k'a sabu kɛ k'a b'a fɛ ka muso sabanan o ta k'a fara olu kan kunnafoniyaw olu y'a jira k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye muso fɔlɔ ye k'ale de kɔni fɔlɔ ye cɛ bugɔli daminɛ ni filanan nana fara a kan ni cɛ kɔfɔlen kɔni ma se k'a yɛrɛ sɔrɔ ni muso fila ninnu na cogo si la.
An bɛ taa kɔkan kibaru la Côte d'Ivoire kaw olu fɛ yen nɔ kunnafoniya olu y'a jira k'a fɔ ko kɛlɛ dɔ wulila sigida fila ni ɲɔgɔn cɛ moto dɔ nɔfɛ ni o kɛra sababu ye ka maa kelen o bɔnɛ a nin na u talen kɔfɛ n'a ye dɔgɔtɔrɔso la an bɛ wagati min na i ko sisan sɛgɛsɛgɛliw olu kɔni bɛ sen na min na Côte d'Ivoire jamana ɲɛmaaw b'a laɲini u ka jamana kɔnɔdenw fɛ k'u k'u hakili sigi. An bɛ taa Nigeria ni jatigɛ wale tigilama dɔw bɛ yen ni u b'u wele ko Boko Haram olu tun ye ekɔliden 230 olu minɛ a bɛ kalo 3 bɔ ni kunnafoniyaw olu y'a jira k'a fɔ ko ni jatigɛ wale tigilama ninnu ye ni maa kofɔlen ninnu labila. Mali kunnafoni lajɛbaw aw minnu k'u sɔgɔlen don an na ni ne bɛ dan sigi an ka bi kunnafonidilaw la aw k'an bɛɛ kunnafonidi kuraw olu kɛnɛ kan.